a siena wakati flare folo mi siena o tunta a kologiruño siena ko flana o de ko a kologiruño o do danfara jume bon e baka fo mun yolu ya famu maintenant groupe do be olu e mamina ne accord olu farla gouvernement ka bon do be olu tora ka daga kono mais il faut les groupes signataires groupe signataire et munu teganobla sevena ka fu sona accord d'Alger maintenant accord d'Alger officiellement Jamana n'a pas remis en cause Bamakala bon premier ministre era ko mise en œuvre intelligente bon maintenant ko emi allez kuma munu fo TV5 na municipal tagaliko ni geleya mimbe lakana baliala ne a fo ngo armée est sacrée l'armée c'est nous tous personne n'a droit de dire quoi que ce soit contre l'armée parce que l'armée vraiment c'est pour tout le monde mais on ne peut pas gérer les questions politiques tout en restant seulement dans un esprit militaire. Il y a eu CNT là, le gouvernement on a vu. On a encore politique de l'eau. Engam kara politique sera fait. On doit donc nous voilà banner nos bi. On veut politique quelle est de là. On a donné quoi. On a essayé quand même de embarquer quoi. Soutenons l'armée dans sa mission de défendre le territoire des populations et leurs personnes. Ça c'est militaire. Mais voler mieux politique. Il faut un traitement politique. Parce que moi je ne crois pas que la solution militaire peut arriver au bout de cette affaire. Moi personnellement je n'y crois pas. Il est là. Non, mais c'est la daoula. Et 63 problèmes Koumbe avec Moussa Traoré, avec Morbo, à Magnès Rola. Moussa Traoré, ça m'a Marfa Koumba faire allez, il a rétabli la féodalité de Kidal. Parce que historiquement, fait nos bénis avec un dado là quoi. Adongo Kafore. Soit vous avez Nord Marachoumi, à nous et Sud Marachoumi, à Magéléon. Moto donc. Depuis colonisation. Depuis colonisation là. Amara la chodi. Olu ko autonomie do kumu bolo. Yamaria. Oh, toi vous tu es sadige à Fomuma. Moi je parle pas très bien la langue de. Je parle pas un peu bossola, mais quoi. Ça c'est là. Voilà, ils avaient une certaine autonomie qui fait que voilà. Alors que Yann Nota tu es direct quoi. En tant que quoi. Mais toi vous connaissez d'Obela quoi. Donc du coup au Konumbe. Bon, il y a des gens qui système. Je crois que ça, je ne vais pas mettre le couteau dans la plaie. Bon, on n'a pas tiré les leçons quoi. Voilà, parce que ça peut prendre du temps, mais il faut. Chaque fois, nous, à un moment donné, la confiance est rompue. Accord d'Alger, accord d'Alger, si mais John, qui vous dites qu'ils sont tous des terroristes. Ils sont tous des terroristes, donc vous faites l'accord à qui? Un beau film qu'on voit. Mais qui est terroriste, qu'on identifie comme tel? Qui sont les parties prenantes de l'accord d'Alger, qu'on les traite comme tel pour amorcer, comment on appelle ça, proposer le dialogue? Mine te bien, Arafo te bien, mine renégocier, mais qu'on reste dans le dialogue politique. Mais nous avons évidemment nous l'avocat terroriste. Évidemment nous répète la bio maloya. Parce que nous avons mis la gagne na bomina au kumade. Donc moi je pense qu'aujourd'hui il faut un gouvernement qui est capable vraiment d'aller à ce dialogue constructif quoi. Parce que politique est compromis quoi. Oui, compromis est dialogue. Voilà. Compromis est dialogue. Ini mo bena kodo la bon akera ke amanya ou bien atiseka ke avec tout là
Nango Kanto fera faux pour faire des vidéos de terroristes. Et qui sont ses partenaires? Beaucoup diabolisés. Moi je connais Kidal, je connais les Kidalois. C'est des Maliens comme moi. Et c'est que vous Maliens là. Mais grave erreur de BTT. Grave erreur le gouvernement de Desara. Mais Asera comme Mounyanabo. Amaseka élection ke. Amaseka accord validé. Amaseka nani ben. Amaseka politique gelaouli. Amaseka nani lakanae. Amaseka nani lafiae. Atlara kam la dibila. Et va venir au gouvernement la face à ce référendum carré. Élection d'eau. Arrête ça. Il y a tu connais quels sont les organes ou bien les institutions de la Constitution à présenter, à députer, à sénateur, à fouiller. Donc, ça veut dire qu'on est dans quoi? On dit qu'on est dans la 4e République, il n'y a aucune institution de 4e République. On dit qu'on est dans l'accord, on ne voit pas qui est l'interlocuteur de l'accord. Et sur le plan économique, résultat zéro. Plan social aujourd'hui, tout le monde se cherche. Donc du coup, vraiment, moi je pense que ce gouvernement-là doit partir pour que moi, il faut un nouveau gouvernement avec une feuille de route et qui va légitimer vraiment le reste. Parce qu'en régime de on a des transitions. On sur la siphon. On aurait voilà. On est sur la siphon là. Président Gado a sorti mon sorti. Bon, il a sorti mais il politiquement fort. Bon, moi je pense qu'il a parlé, il n'a rien dit. Il faut. Allez, Mina, politique est assez. Donc, nous sommes en train politique. Allez, les gars, il faut vraiment d'appeler ses autres frères, à la raison pour que nous malika sega siga pour ma benga segana. N'est qu'à quand on le faut. Voilà. Sinon, un godo de là qu'il faut le gouvernement n'a pas. Qu'il faut que Azawad Kerera n'a rien à voir avec le Mali. Ils ont l'air ceci, c'est là où le gouvernement n'a pas. Est-ce que vous m'avez mis? Bon, Nimisa te politique là ça, Nimisa politique te à la bateau. Peut-être que bi, il y a femme ni ne quand c'est bon. Maintenant nous fana ko ou maçon. Ou d'où me clame la politique kodo. Il faut créer des passerelles pour qu'ils viennent à la République. Amemi marfati ni ka marfati nyona nanyo ke ka jamana jo embêter la via. Voilà, il faut pas se laisser emporter par la passion quoi. Mali mo ba dembela. Voilà. C'est quand il droit parce que BCNT la war sur gadu va photo ma cool te Mali c'est gagné. Agrara. Amena OCNT kene kona anya yi do suspana do démissionnaire. Et pour étudier des policiers c'est fait. Bon, moi ça n'augure rien de bon. Rien de bon. Mais on tire vers la fin de 3 ans. Bon, donc ça pose un problème de légitimité à la longue. Parce que c'est un téco et mieux bébé donc. Ni mingari présent, il va quitter au biche. Comment il retire à tout on va retirer à tout. Donc vraiment, pour moi, la question n'est pas là-bas. La question aujourd'hui, comment aider le président à sauver le Mali? C'est ça la vraie question. Oh, mais au frappe John Boulot, au président arrête le boulot. Mais c'est le président d'ouvrir un dialogue politique. Il faut un dialogue politique, puisque le problème est politique. Dialogue eh tiens, faut y marquer. Ni mi me arranger do mi bo la be ko keniga la nyini. Asisi kera. Asisi te dialogue ye mi. Ini munu mabe nu lebe kuma. Nde yire dama ini dialogue be ya. Yire dama ko do. Yire dama ko do ke. Ini munu mabe dialogue bi nu le chew. Peut-être ini munu be jo kele ngona dialogue be ya. Et c'est de izobi. Et bien le gouvernement. Et bien le CNT là. Et puis quand ça dans un système militaire, tu peux pas. Mais d'autant plus que Bega fanga dirima. Fanga mu. Joro dirima parce que on va te faire dans fanga be CNT là. Fanga foité. Fanga bébé sera sous de boulot. On peut député barade là. Ah tiens, ala comme ça. Il faut fournier, j'ai été 4e vice-président quand même. Fanga est sera sous de taille.
e bi se ka gen ki bila kaso la ka taa n'i ye kɛɲɛrɔba i bɛ se ka gɛn ka taa ɲɛmisɛnya la e bɛ fanga jumɛn b'e la e delila ka député ka gɛn député bɛ se ka gɛn non député tɛ se ka gɛn o même si député min nana flagrant délit la a bɛ juger mais a ka immunité bɛ wuli de pour que sariya ka se ka baara kɛ o tɛ se ka bɔ député la mais n'i y'a ye i bɛ minɛ k'i datugu k'i gɛn ka bɔ a la ça veut dire que tu n'es pas un député o jɛ bɛɛ b'o dɔn o tɛ problème ye o. o bɛ mun wele ko honorable. bon an b'o fɔ bonya an b'u bonya c'est tout o tɛ problème ye o. d'accord président gɛlɛya fanba fana bɛ yɔrɔ min na bi an y'a ye jamana marabaaw u ye ŋaniya siri k'a fɔ ko ka dɔ fara an ka kɛlɛcɛw la denmisɛnw u wulilen don nin wagati in na walasa u bɛ se ka kɛ kɛlɛfini tabaw ye ka se ka jamana lakana mais gɛlɛya dɔ bɛ baara in kɔnɔna na o ye fɛn jumɛn ye sɛbɛn minnu laɲininen don walasa ka se ka baara kofɔlen ninnu ka se k'a kɛ notamment casier ani nationalité ani carte d'identité ninnu olu sɔrɔli gɛlɛya bɛ yen e ye jamana mara ka tɛmɛ wa i bɛ a mara kɛcogo dɔn e bolo ni gɛlɛya ninnu bɛ se ka ɲɛfɔ jamanadenw ye cogo ni bɛ sira minnu kan n'i y'o fɔ olu b'i minɛ k'i datugu de. anw b'a fɛ k'a fɔ i b'i datugu to yen vraiment parce que i bɛ ka min fɔ o ye sariya mɔgɔw de b'o di olu to yen quoi an ka kuma wɛrɛ fɔ olu b'i datugu de. i b'i datugu dɛ olu to yen. mais sariya kɔnɔ a sɔrɔ cogo y'a ka ɲi mon frère u b'i datugu de u sigilen don sa u pɛrɛlen don sa an ka fɛn dɔ fɔ dɔrɔn u bɛ na cɛ ayi non an ka taa a faamuyara o. mais ŋaniya mun kɔni sigira ko ka dɔ fara kɛlɛcɛw ta la. karamɔgɔkɛ vive l'armée an ka taa non vive l'armée c'est tout. poyi ayi olu b'i datugu de o. mais ni jamana b'o de an bɛ siru ɲɛ de koyi e hakili la ko kɔrɔ wala an bɛ siru ɲɛ dɔrɔn an y'a faamu sira in fana tɛ dɔwɛrɛ mais i bɛ taa u b'i minɛ ka t'i lajaba k'i tɛmɛ n'u ci ye. a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ mais i bɛ sanfɛla dɔ fɔ. dɔw yɛrɛ b'u fɔ. sigi u ka vidéo kɔfɛ ko irisa non non u to yen vraiment a ka ɲi. baro b'a fɛ ka gɛlɛya. baro tɛ gɛlɛya min tɛ se ka jaabi o tɛ jaabi o. président an tɛ sɛgɛn koyi an tɛ ɲinɛ koyi parce que anw fana sigilen don yan auditeurs kama parce que. an bɛ yɛrɛ b'a dɔn olu bɛɛ bɛ siru ɲɛ de. awɔ mais anw sigilen yan bɛɛ bɛ siru ɲɛ de an sigi kun alors que o tɛ o an bɛ siran de ne ta tiɲɛ bɛ yen a bɛ se ka fɔ mais a tɛ se ka fɔ de n'i y'a fɔ dɔrɔn i bɛ datugu. awɔ mais cɛ au moins t'a la o parce que toi tu n'es pas responsable de ce que moi je vais dire. o ye tiɲɛ. alors. mais arajo fana bila kun ye ka se ka mɔgɔw ka kunnafoni sɔrɔ. ka kunnafoni sɔrɔ. a f'u ye ko kuma min don ko n'i y'a fɔ k'u b'i datugu parce que an bɛ sɔrɔdasi fanga de la e bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ. ne b'a fɛ. fan dɔ in fɛ n'i y'o fɔ olu ta kɔni ka teli a bɛɛ ye. donc vraiment i bɛ lafiya di i yɛrɛ ma quoi lafiya di i yɛrɛ ma o jaabira ka ban. mais jaabira o o jaabira jaabi wɛrɛ cogo t'o la. i bɛ ka kale da ɲɛ dɛ. ma kale da ɲɛ n ye tiɲɛ de f'i ye o. on est dans un système militaire e bɛ ne ka mun de fɔ. c'est tout. n'a sɔrɔ ko je suis un chef de parti politique je donne mon opinion mais n b'a fɔ. e y'o ye bi o. o tɛ jamana in kɔnɔ sa o mɔgɔw bɛ opinion na u bi cɛ ka taa ni ye. mariko tɛ da kun fɛ ala k'a ɲuman bɔ. amina. alors. e sirannen don ne ya. non siran ye c'est humain a ye minnu b'a minɛ ka datugu walayi u t'a fɛ ka taa kaso la. o tiɲɛ. olu yɛrɛ ka taa kaso la a man d'u ye mais u b'anw minɛ k'an datugu mais kaso man d'u yɛrɛ o. voilà. sinon an tun b'a fɛ i ka ɲɛfɔli kɛ sɔrɔ busonbaw ni énergie ministre ka sigili kan. parce que sɔrɔ busonbaw ni énergie ministre u ye ɲɔgɔn ye a ka kuma kɔfɛ. ka ɲɔgɔn ye mun kuma la. gɛlɛya minnu bɛ énergie ko la. mais fais une technique de journaliste j'ai dit je n'en parle pas tu ramènes la question d'accord c'est à dire que e bɛ tɛ min faamu énergie ko la aw tɛ ka ɲininkali kɛ quoi. énergie solution ye mun ye. o ye kuma laban de ye o de ye kuma ye o n'o tɛ u ye ɲɔgɔn ye u ma ɲɔgɔn ye. parce que ni minnu kɛra i b'a sɔrɔ duguma kunnafoni dɔw. mon frère foyi tɛ yen ne ye ɲininkali dɔ kɛ aw la nka jɔnni ye groupe marché di a tɔgɔ dɔnnen don a dira min ma tɔgɔ dɔnnen pour que u fila si tɔgɔ tɛ fɔ. alors u nana ne ɲininka o la ne y'a énergie ko faamu koyi moi j'ai compris et fɛn fɛn b'a secteur kɔnɔ bɛɛ y'a faamu c'est à dire qu'on a voulu faire de la diversion avec les gens c'est tout a tɛ ɲɛ o adamaden tu sais quoi. e b'a dɔn fana kunnafoni ye nasira ko de ye. kunnafoni ko tɛ o. ne b'a fɛ ka mun faamu. kunnafoni ko tɛ bɛɛ kunnafoni sɔrɔ an tɛ dibi la. ayi parce que. ayi sa an tɛ dibi la. o jaabi lamɛnbaaw b'o dɔn. ba bɛ dibi la. bon e ko ne ka mun f'i ye tugun. jamana wari taara ka don a ma ɲɛnabɔ. jamana wari dunna. aucun coupable n'a été interpellé. e bɛ ne ka mun de f'i ye parce que a bɔra yɔrɔ min o ka girin de.
marché dur n'a dira mi mo tse ko wele o évidemment juma ko tofo pourtant a soube fait pas fora ni camion binani minana bi Europe nana facturation kera ya 18 milliards ya fait 1 milliard ya fait mais marché a dira mi matiki to mo fo mi a dit au to mo fo au moins ils sont des super maliens parce que a bo Europe mo ka gri kiri tela mo be barala kiri vraiment eta vene ka tanga sodia kiri ko de do kiri ko te o mi no ambe ba do ala vraiment la fia di rama quoi sosi fanga de do mu kumpan binela président e banembe ko nyefo suno ne ba do ma bambe sran parce que non am balla jawye ma bambe sran ami mi ki ba jele ça écoute ça écoute tu sais ni si le système est démocratique tu utilises la démocratie mais c'est pas un système démocratique mais c'est un système militaire neko énergie ka boli kofé énergie té ça ministre ka boli kofé non attends ça non anya yi jaw balla ka boy réseau sans fait kani soro buso mo sigira ka kuma e be kuna fonu soro do ngone kuna fonu mimbala be afamu c'est non événement anye jari les Maliens ont besoin de deux choses moule jamana wari ngana mu énergie ko la de situer et de les mettre à la disposition de la justice et ka courant du Malien c'est tout vraiment on a un c'est pas là quoi on sait que tu as là ama fu mo te chara ça fait te oui kuma de drogue mo goshwa killa ida c'est la framo bi juma fray énergie problème afra juma de situer les responsabilités mon yangara mon et maintenant ka courant ni Malien mo bodla c'est tout abana mo courant la anga ward beta anga facture be sara jamana impôt beta jamana naflo beta a ward duna bo a tega nyefo groupe dira mima aya du bo kale ba la nona minya di ambo do dira mambo do man se kafo awre fana tega nyalige be dumba do dira mo mi adi bebodo ateku tiela kafo ko karsa di adi ateku tiela kafo dira nima e obseka ke tuko mana ko malikono ko groupe dira mo ko o tseka do alors do iba do ko incheta la quoi on a donné à Vongo vraiment on peut plus nous parler de gouvernance quoi bonne gouvernance ah non amituta ne de no ya do fana pataki blagana ka foko ki nyinga femuye ministre maka retrait anticipé ko be mo soro ka fola non ne c'est ne mana ya ne mukali du kuma ni non min kuma fo ça c'est derrière moi bi il faut contribuer à aider le président à sauver le Mali. Mais pour ceux qui ne savent pas lire entre les lignes, ça, je suis désolé pour eux parce que moi mes amis c'est des juifs. Pourtant ils sont des Maliens. Mais mes amis il faut la me femme parce que un leader il doit tout être en avance. Sinon tu n'es pas un leader. Ni qu'on y va avec un de Radia Moroye. Je fais un be Moroma. Tu n'es pas un leader. Non. Souvent tu es incompris, souvent tu es détesté, souvent même tu es même jeté au pâtu, mais le temps te donnera toujours raison parce que vision mine doit être ce quoi. Donc du coup, je crois qu'on ne doit plus être dans la réaction quoi, on doit être dans la solution. Voilà, comme à terrorisme avec Tara, à Fumfora de sans délai. Bon, maintenant là, à délai il y a un problème. À la Kajamana qui quoi. C'est tout. C'est moi. Moko Fanambora, c'est moi si plutôt. Quoi sorti? Ça ce n'est plus inactif. Pratiquement plus de questions. Hein. Non, ce n'est plus ça c'est. Bon, anda et Irugiru Kelela, il a fait mon fin de là. Non, Irugiru tu sais quel non, quel est aujourd'hui? Ni sebeke mununa parce que il y a des déterminés. Fangakoro Moko devait interpeller. Mais ça va y ngono. Irugiru mingara ko yoni minene. Non, il te sait il a tué. Non, ça n'a pas fait de même. Aïe, fanga de même, patiner une tué. Et Johnny est quoi interpellé ni fanga korom rote. Alors que ni ça va y ngono tieni mingara fanga bo. Jodi. Et tout doit être nega. Ce qui reporte dossier d'aller là. Tiens, à la kama. On a dogo que nous aidons. C'est tout. Ni fanga bibolo. Abana. A Kadié Tchoume avait été montré. Dans la bande de Abana, c'est tout. L'histoire jugera tout le monde.
alaka malikisi amina ameli mona udonia ka fo toujours be radio Rampart sans fait on ga jëm kan Rampart entretien no boro la sigi abasigi awye alamsa ne ka tan ani woro kata se kan tan ani sikima ka wole blama akli juru tana no mo kase kana ka kuma jamana kan o ba famu tugamna bi ma wole ne isa ka ujimi amiga nyon korkori president paneno ka kuma me hagila abiga nyefo tugamna abiga sote lamu fona ma famu stedin konana president di farani wana amita kuludo blalino singane watina ida bora kurangola we mole be ni kanko ino watina ko wala sa kaseka kereke kuram se ka dimba didu ma chuamna ani fichier nina obsika laja chuamna talo ni kuru foni yake baraso bon comme tu sais mo ta to ma be kuma kurtu e ba ga jabi ganye chuli afo clairement kulum mora nyemo fle professeur Clément Damena ani ikibaraso ale comment voga télé atelier non, moi j'ai beaucoup de respect pour Clément en tant que personne, je me respecte. Mais je ne crois pas à ce combat. Non. Tu dis en réalité, Clément me fait que président de ma carrière. Voilà, tu es là. Non. Avec Azibi de la carrière. Ninga bon agreement. Tiens, tu es bon là ça. Mais nous on a déjà venu. Anyafanya ke. Mais yurugu kele mambe yurugu me jamana ngono bi. Mais pendant ces 3 ans, il y a un problème de femme. Programmation militaire, avoir des condamnés, John Menindado. Oh, ne avait eu à Kata, il y a eu la Foloco, Srazimina, Sana, Joli Sana, Joldo. Akato Foloni, Amogeo. Aoga. CMDT, Salo Focasé Ninama, à Koreko, à Angreko. Problème miyera la gɛlɛya min yera la ko bi bɔra ko kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la a dama yɔrɔ la an kulo bila bon énergie ko kuma min filɛ nin ye bi mais jɔn ye a y'a climat ɲininka ko groupe jɔn de y'a marché di peut-être i b'a sɔrɔ ko sɛbɛn a ye jɔ sa ko jɔn de y'a marché di o tɛ kelen bon a dira jɔn ma ça fait 6 milliards 200 millions. Ah, dommage parce que au lieu de comment au lieu qu'à faut que doga so fleni avec un soti avec un sojo à Sarajevo wa biore. Ah, moi je pense que vraiment tiens là avec tout le respect que j'ai pour Clément, n'a pas gagné kele. Aka dame ne follow la gestion même de la transition. Ces 3 ans là. Aka dame là, o lamba doga fo tiens là. Ko yinye se ba yere ta franga. Ne dale be kana kirega ne. E ko ko kulin ko comment? Non, moi j'ai pas de problème avec lui, hein. Je le respecte beaucoup, mais je ne crois pas à cette lutte. Non, oui, il est mal. Angle la tafane taigre parce que on ira diga donna na tole bira so ko fana kono. Non, n'était au cours nous na ça parce que moi pour moi la gouvernance c'est un principe. Et de là que moi Alassane Baraka me dit que la lutte contre la gouvernance. Korvara. Ah, ya mais haya jugu ba do Alassane est clean. Ishibe et puis Alassane nga fro wardo dunjo bola parce que yani ga foko yuru ba kele ba balle quoi. Abe chouette ba il y a tous les mécanismes pour la chouette. Mais pour abe chouette. Oui, ngar ba. Ah voilà. Adira mi mon a dit limanga mi a dit o manga dit et pourquoi tu chouette. Ah ni fara bi bolo tseka nyinga. Ni munu yake nu lutara nu aba fe gulu ba. Tu sais vraiment la ga que jamana quoi. Tiens là. Le problème des Maliens aujourd'hui, mais Ahmed Dibi Golanga pour Dibi la follow. Moi je pense qu'ils doivent sortir d'abord pour demander la démission du ministre qui est incapable de donner de l'électricité aux Maliens. Ou qui est sorti pour le dos. Et où t'es allé. Et où t'es allé. Fatouli sans. Et où t'es beau. Où t'es beau. Date quoi dire quoi les 17. Où t'es beau. Moi t'es arrosé. T'es beau. Aïe nous bora ou beta kereka kata asiminton. Katan ou batan nous n'aurons. Et John ne sait pas si il y a eh che tu kunchia we ka shirabu kuncha banjala ishibe tu vas t'allo mais fichier ni nadu o fana mo ko c'est un faux débat c'est vraiment un faux débat tenda document la ki waro non da document non e jamana be se ga jo san joli jola men kuma anya beda be ga ku
i bɛ ka taara san 3 fichier ko kuma bɛ sen na Isa an yɛrɛ dun bɛɛ y'a fɔ yan nɔ ko mobili dira ka tile ma di a fɔra mobili dira tile ma di i tɛ wari di i ka tile minɛ ni kɔni kumaw de ye dɔrɔn vraiment tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ surun ɲɛ de quoi wallahi siran dɔrɔn de don n kana taa an lajaba mais an bɛ surun ɲɛ de o tu crois que quoi ni siran tɛ bɛɛ b'a dɔn nin kɔni tɛ surun ɲɛ an bɛ surun ɲɛ hali n'a y'a sɔrɔ kalafili ko t'i fɛ ko ye nin wagati in na a tɛ se ka fili o i b'a fili min i b'a fili bili sanfɛ yan i b'a fili min a mɛn o mɛn a laban ye kalafili ye i bɛ mun sɔrɔ nin wagati in na miirina jumɛn b'i la kalafili ko la c'est à dire que il faut que mɔgɔw k'a dɔn où on veut aller an b'a fɛ ka taa yɔrɔ min na jɔn de b'o dɔn personne peut-être si vous posez la question au 5 colonel e tɛ mɔgɔ si t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na an dɛmɛ an ka ɲininkali in kɛ ne t'a dɔn ne yɛrɛ b'a fɛ k'o dɔn moi j'ai pas la réponse c'est tout ni mɔgɔ taga yɔrɔ dɔn i bɛ bila nɔ i bɛ jɔ a kɔfɛ ka tugu a kɔ mais ne tɛ taga yɔrɔ dɔn n bɛ tugu i kɔ cogo di an tɛ kala fili bon kala tɛ fili pourquoi on m'a ɲɛfɔ min fɔra an ɲɛna an bɛɛ kɔni b'a dɔn avec tout le respect qu'on a pour le ministre c'est pas un argument politique bon an bɛ ka taa kɛlɛ kɔnɔ ala k'an ɲuman bɔ bon finalement moi j'ai peur pour mon pays voilà j'ai peur pour mon pays comme beaucoup de Maliens donc an bɛ dugawu de kɛ vraiment ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ye san 3 kɛ ko o ko la n'i ma donse yɛlɛma a ma nɔgɔn dɛ donse kura jumɛn kan ka taa mais transition bɛna mun wɛrɛ fɔ an ye tugun e bolo donse kura jumɛn kan ka taa a t'u bolo parce que donner la parole au vidéoman là ça résout pas le problème déjà ayi n ko e yɛrɛ bolo donse ye min ye hey il faut un gouvernement d'union nationale avec une feuille de route claire et un objectif clair an ka taa yɔrɔ dɔn par exemple feuille de route niveau la mais bi an b'a fɛ jamana ka taa nin hakilila de fɛ an ma kala ta kun min ye nin ye an ni diɲɛ bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo di an yɛrɛ dama bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo di an n'an balima kidalikaw bɛ se ka sigi ka kuma ka bɛn ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ cogo di an bɛ armée dɛmɛ cogo di a ka se ka se sɔrɔ an bɛ se ka denmisɛnninw dɛmɛ cogo di ka se ka baara sɔrɔ an bɛ se ka diɲɛ ɲɛsin an ka jamana ma cogo min pour que u kana ni sɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ c'est des vraies questions qu'il faut trouver des réponses mais ne hakili la gouvernement filanan sigilen Sogɛliden u tun ye laseli kɛ les 3D kuma tun kɛra o kan tu as eu des réponses i ye réponse sɔrɔ 3D la défense, diplomatie, développement. Voilà, il ne s'agit pas de créer des expressions, ça. Et réponse du Mansoro. Est-ce qu'il y a Alkama dans la folie? Alkama Neta. Nema komano. Alkama est Alkama Massi en folie. Nema Alkama komano. Poutine est Alkama. Amassi en folie. Alkamatiga comme ne revenir non ne bon ma diplomatie 3D 3-4 vraiment il faut arrêter ça les gens 3D alkama est droko be dia mai sa masia ko défense on y a alkama diplomatie on y a sur là maintenant ko développement ko non expression de ça munya sur là qu'est-ce qui est réglé l'armée monte en puissance vive l'armée n'était sur là ça la diplomatie avec Alkama avec Alkama ah mais ne m'a donné ni Alkama inteo bon vraiment il faut dire quoi bim qui date au crédit à tête au crédit de vraiment oui ce qui doit qui belle quoi c'est qui d'abord pour la chose comment va faire gala comment va faire gala comment va gala ke e kuma de be ya sura si fanga ta kuma teo e bi tugo go be obi d'abord pour la na dawre mi awre ba do awre dalente ko ina abisra kuma nyere bisra chu dawre be ga tuguli min ku ko wallahi conviction te aba balo ni je comprends te che voi tala che kelen tala bere sranen e momu masaka jamana bo dibila dona soro yele na ya do dibila e ba be naga tugulu ko chuko non wone jora mede mais non mi idasira interview jifu idasira Alkama kuma no manya soro afara ko énergie nucléaire kuma fora ko carburant fana menadi abena abere bena hay énergie nucléaire solaire bena ashi e aduma yinyana c'est pas non écoutez ça c'est pas un acquis
Comment faut-il? C'est des effets d'annonce. C'est ça. C'est du montage, nous, non, ça. Régime de l'égard, moi aussi, j'ai jamais fait. Régime, c'est fait, il m'a remarqué que c'est dit, ma ferima. Ou avec trop, ou qu'il y ait, il y a du gros fait, on a avec Marfatima. Régime, c'est fait, on fait, oui. Régime, c'est banquier de Joe Bara. A été fonta boulot pour le développement de l'Afrique. Mais, vous savez que Jamana l'a tagné. Ils ont fait un choix que tout le monde est obligé de respecter. Voilà. Il faut nous ratimer à la dia. C'est tout. Président Munganga Gabi. Mais même que nous, le Premier ministre Gain, le ministre gouvernement Kourasigi, à laisser de nouvelles bases, de les renvoyer, de les remercier. Et maintenant, les soldats ont des solutions en hauteur. Bon, c'est le président qui apprécie. S'il pense que son père est bon, on l'observe. On connaît des villas. On dit des villas. Courant négatif. Quand on fait courant négatif, ça, on fait des villas, on dit des villas. Courant négatif. On dit des villas. Courant négatif. Oh, Kai, comment est-ce que mal avec femme? Moi, je suis baraté comme yo. Nous n'avons qu'à n'y aller la bec à y aller. Mais Jamana Mima, c'est gouvernement Maseka courant di Jamana de. Mais Jamana n'est mieux faveur. Jamana mi Jamana gouvernement Maseka courant di Jamana de moi. Wari mi fana donna dafe wari ngana muna e ba fele ka mu were fotu politique mo be yeli ke yoro jam ne a fongo dien beta sera mi fait faut pas aller contre courant du vent voilà dien sugude ni dobe be marfa kola ni dobe be sorona sa ni dobe be investissement ni dobe be na tu fais avec tout le monde on ne compte pas ses amis tiriata la quoi tiriata be politique là c'est politique là intérêt quoi drôle maintenant Jamana donc la nyine mouye c'est-à-dire de résoudre leurs problèmes c'est tout ni yo nyina bodro tia un bon bilan ni ma se ko nyina bon on be siri nyadro notre transition n'a rien réglé rien fouille ambesra on voit on est réglé là encore là mou réglé là mais que cela ne tienne en présent pour sauver le Mali. Demain, mais qu'est-ce que tu me fais? Demain, il faut qu'un Premier ministre fallait et de faire un dialogue politique. Ani Jamana Dembeka, Akila Falen Kono. Tu me fais le style journalistique. Maintenant qui m'a mis à droit au groupe, Johnny a marché direct Johnny ma. Ami ngono tseka fo, o tseka fo. Onyi ngal tseka ke, o tigu to tseka fo, bedum budo. Na utu do ne gon budo. Ni ya fo bo. Ama fe ka fanya na do. Ni ya fo bora ke nkuna. I ka fo ni na marché dia dirani ma. Ya. E ministre de marché ka fo. Ogodro ka ko kabasra ministre couture la base ka fo na ya fo ko ministre des finances bulo tromina ka 6 milliards de millions mais pourquoi groupe de rami moto lui il est au-dessus de la loi mi groupe marché dit aujourd'hui c'est tout corruption ko kala de be et vous voilà atsake mais non, moi je dois partager que j'ai posé cette question. Johnny marché dia dira John ma. E ka fuku dungu juga ko tsika kele jamana. Mais aiba to. Sari. Mais aisa ibeka ka mo de ala ka hinala. Oluka mo koro de beka no beka mino. Ni sa sa wa ncheni mingira ko na John nom nene. Ni temono ka obi boraki kuna. Ça de ça. C'est la peur. Nous avons peur. C'est peur. Wallah parce que nous avons comment vendre tout. La fait qui mais c'est ça.
alors be jongle abe patiner ne ko be dibila ko courant be katike dibila ko courant be katike et ko rega mon fo je veux dire quoi à la fin y a rien à dire abe do de que vraiment la gambe nyombo parce que tu sais utarana islam fait solution ta là quoi c'est quelle est tradition qu'un projet politique à tout boulot voilà à tout boulot ni ala chate on est un mouvement non d'aider le président à sauver le Mali am se ka tonna et besra ne be comme na gando mo site ka chefo be ibugu